ni muso ye kɔnɔta a camana infection kɛ ka di k'a minɛ kosɛbɛ ji jɛman bɔ hali kuma dɔ la kasa yɛrɛ bɛ se ka bɔ musoya la o bɛ sɔrɔ a camana kɔnɔmaya kɔnɔna na nka nin video kɔnɔna na n bɛna ɲɛfɔ ye kunba minnu bɛ se ka to ni muso ye kɔnɔta ni infection kɛ ka di k'a minɛ kosɛbɛ taamasiyɛn minnu b'a la kɔlɔlɔ minnu b'a la ani e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi infection ma n'i ye kɔnɔta wagati min na kada ni video nafa ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ani fana video laban na n bɛna bonisi fana fara a kan o la an k'i jaga ni kunnafoniya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an k'a daminɛ n'a foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la n'i ye nin video in kɛ ka d'a kan muso caman bɛ yen nɔ n'u ye kɔnɔ ta wagati min na u bɛna fɛn dɔw jateminɛ o la u yɛrɛ sigilen tɛ ni fɛn min ye fɛn min bɛ se ka kɛ degun caman ye a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɔlɔlɔ lase muso kɔnɔma walima a den fitinin fana ma donc o ye ji jɛman bɔ ye ji jɛman bɔ min ni a bɛ kɛ muso kɔnɔmaw la ni an b'a wele perte blanche nga i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'a wele infection na caman b'a dɔn cogo min na an fɛ yan nɔ nka bamanankan na a dɔw la wele leminɛnpo a dɔw bɛ se ka muso sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔna na o bɛ kɛ ka caya ka d'a kan ni muso ye kɔnɔ ta muso fari ani muso ma kɔnɔ ta kelenw tɛ ni muso ye kɔnɔ ta wagati min na hormone ninnu olu caman de bɛ falen o hormone bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen sɔnna ka kɔnɔ ta n'a ye kɔnɔ ta kelenw tɛ ani fana défense immunitaire o min bɛ adamaden na min bɛ kɛ sababu ye ka n'a bɛ adamaden farisogo la ka banakisɛw kunbɛn banakisɛ mana na cogo o cogo la ka se k'o kunbɛn walasa ka na dankari kɛ e la donc maintenant o bɛ kɛ sababu ye ni muso ye kɔnɔ ta o défense immunitaire ninnu olu fanga bɛ dɔgɔya ani fana musoya kɔnɔna na a bɛ hakɛ to musoya kɔnɔna na fɛn dɔ bɛ n'an b'a wele pH o pH na ale kan ka acide bɔ o acide bɔta fana o bɛ dɔgɔya o min bɛ kɛ a ka teli kosɛbɛ muso kɔnɔma banakisɛw mana na n'o ye banakisɛ minnu bɛ se ka na ni infection ye olu bɛ se k'i sɔrɔ olu banakisɛw dɔw bɛ se ka kɛ bactéries ye o dɔw bɛ se ka kɛ champignon ye donc ninnu ye banakisɛw ye minnu bɛ se ka olu ye bakurubaw ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni infection bɛ sigi minɛ i n'a fɔ chlamydosis ninnu donc ani banakisɛ wɛrɛw a ka ca kosɛbɛ o banakisɛ ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ se ka na ni infection ye muso kɔnɔma la o de la ni muso ye kɔnɔ ta waati min na a caman na infection kɛ ka teli k'a minɛ ka tɛmɛ n'a ma kɔnɔ ta mais i ka dɔn k'a fɔ ni muso ye kɔnɔ ta waati na taamasiyɛn minnu bɛ yen nɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ infection n'a sɔrɔ a b'i la n'o ye banakisɛw ye minnu bɛ se ka yɛlɛma n'o walima leminɛnpo n'a sɔrɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ o b'i la donc i ka dɔn o fɛn dɔw bɛ yen nɔ taamasiyɛnba dɔw bɛ yen i b'o taamasiyɛnbaw jateminɛ n'i y'a ye k'a fɔ musoya la ji jɛman bɛ ka bɔ i la a ji jɛman in i b'a sɔrɔ a ji jɛman ɲɛ yɛlɛmalen don a ɲɛ tun bɛ cogo min na kɔrɔlen a ɲɛ tɛ ten tɔn tuguni ne y'o jateminɛ k'a fɔ a ɲɛ yɛlɛmalen don donc o y'a b'a jira k'a fɔ i ka sɔmi i yɛrɛ la ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona walima n'i y'a ye k'a fɔ ji jɛman bɛ ka bɔ musoya la ji in o de ka kɛ a jɛman a ɲɛ yɛlɛmalen don o t'a bannen fana i b'a sɔrɔ kasa b'a la i b'a sɔrɔ kasa b'a la kasa min don fana a kasa ka go donc o la o ye taamasiyɛnba dɔ ye taamasiyɛnba dɔ min bɛ fana i b'a sɔrɔ ji i b'a sɔrɔ a ka girin a kɛlen ko nɔnɔ kun bɛ cogo min na walima leka ye i b'a sɔrɔ a b'o cogoya la donc ni olu fana taamasiyɛnw ye i b'a ye k'a fɔ i ka boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona i ka taa gynécologue dɔ fɛ yen nɔ a k'i lajɛ n'a sɔrɔ min don kɔn ka k'a ma joona n'a sɔrɔ i lajɔlen don walasa fɛn kana nin sɔrɔ fɛn kana den fitinin sɔrɔ taamasiyɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ fana n'o bɛ se ka kɛ infection urinaire de sugunɛbanaw n'a ɲɔgɔnna i n'a fɔ i b'a sɔrɔ sugunɛkɛ o bɛ caya ka dama tɛmɛ ani fana sugunɛ misɛnmisɛnninkɛ o bɛ caya walima n'i bɛ sugunɛ kɛ sugunɛ kɛtɔ la o bɛ digi la donc walima kɔnɔ yɛrɛ fana bɛ to k'i dimi walima hali n'i bɛ kafoɲɔgɔnya la i b'a sɔrɔ a bɛ ka digi la donc maintenant ninnu ye taamasiyɛnbaw ye n'i y'olu ye i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona kɔn ka k'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya muso minnu bɛ yen k'a fɔ u delila ka u kɔnɔ delila ka tiɲɛ ka tɛmɛ n'u ye n'an b'a wele fausse couche n'o delila ka u sɔrɔ ka tɛmɛ donc o n'a sɔrɔ e ye muso ye k'a fɔ o delila k'e sɔrɔ ka tɛmɛ donc ne ye nin taamasiyɛnw yɛrɛ la e kana sɔn cogo si ka hali wagati kunkurunin ta ka sɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la muso min yɛrɛ bɛ yen fana k'a fɔ a ma deli k'i sɔrɔ fana k'i ma deli ka jigin joona ka sɔrɔ jigin wagati ma se walima kɔnɔma deli ka tiɲɛ ni ye nin taamasiyɛnw yɛrɛ la o n'a ta bɛɛ e kana sigi i ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa a ka lajɛ a ka furakɛ walasa a ka ban kɔn ka k'a ma joona walasa i bɛ nɔgɔya n'i m'o kɛ n'i tora o cogoya la kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka y'a la a kɔlɔlɔw ka ca kosɛbɛ nka kɔlɔlɔba min ni o de ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye o ye fausse couche ye a bɛ se ka na ni kɔnɔcɛn ye o ye kɔlɔlɔba dɔ ye kɔlɔlɔba wɛrɛ ye mun ye tuguni a bɛ se ka na ni jiginni ye joona n'an b'a wele accouchement prématuré i bɛ jigin ka sɔrɔ hali jigin wagati ma se donc o ye kɔlɔlɔba dɔ ye kɔlɔlɔba dɔ wɛrɛ mun ye tuguni a bɛ se ka na ni degun ye muso yɛrɛ kan hali den yɛrɛ a bɛ se ka na ni degun ye den yɛrɛ fana kan donc n'i y'i hakili to o yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye e b'i hakili to o yɛrɛ la walasa
kɔlɔlɔ minnu ni bɔra k'olu fɔ o kana ne sɔrɔ ka d'a kan a man di muso si ye walima a man di cɛ si ye i muso kɛlen ka kɔnɔ ta fɔ jiginni selen wagati walima a kɛlen ka kɔnɔ ta i kɔntannen wagati min na k'a fɔ i bɛna den kuranin sɔrɔ ala ma mɛn wagati kunkurun dɔrɔn e bɔnna ni den fitinin na i b'a dɔn o man di mɔgɔ si donc walasa o kana ne sɔrɔ e bɛ se ka min kɛ i kan ka min kɛ o ye k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ ka i janto i yɛrɛ la n'i ye ninnu taamasiyɛnw yɛrɛ la nin bɔra ka minnu fɔ i k'i hakili to i yɛrɛ la i ka boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa kɔn bɛ k'a ma kosɛbɛ Madu y'o bɛɛ lajɛlen faamuya n'a sɔrɔ y'o bɛɛ lajɛlen fana faamuya n bɛna ɲɛfɔ i ye e bɛ se ka min kɛ walasa e bɛ se ka kisi infection in fana ma e bɛ se ka fɛnba minnu kɛ o fɛnba fɔlɔ-fɔlɔ o ye mun ye n'a sɔrɔ i tɛ fɛ foyi foyi k'i den sɔrɔ kalo o kalo i ka taga gynécologue fɛ yen nɔ i k'i yɛrɛ lajɛ o de ka ɲi nɔ n'a sɔrɔ i ye taamasiyɛn minnu y'o fɛ k'i y'o dɔn i yɛrɛ la kalo o kalo i ka taa u ka sugunɛw ta k'a lajɛ u k'i lajɛ n'a sɔrɔ ni fɛn b'i la ni fɛn t'i la kɔngɔ kama joona walasa foyi kana n'i sɔrɔ i bɛ se k'o kɛ fo ka kɔnɔbara se kalo 8 na o la o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ se ka kɛ tile 15 kalo kelen tɔ min bɛ to tile 15 i bɛ se k'a kɛ tile 15 tile 15 i bɛ taa u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ i la k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni fɛn b'i la ni fɛn t'i la sɔnni jiginni wagati cɛ n'i y'o kɛ a kɛ ɲɛ ma a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a fɔ bana k'i sɔrɔ i ka kɔnɔmaya kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma bɔ a kalama o ye fɔlɔ ye a filanan i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ i ka to ka ji min kosɛbɛ ji minni o nafa ka bon min bɛ se k'i kisi bana caman ma a sabanan i ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i ka to ka tagamaw kɛ tagamaw nafa ka bon i kan kosɛbɛ hali n'a kɛra miniti 30 ye tile kɔnɔ i ka to k'o kɛ minnu fana nafa ka bon i kan kosɛbɛ a naaninan ni o y'a nafamaba dɔ ye i k'i hakili to i ka sanuyali kɛcogo la n'an b'a wele toilette intime i bɛ musoya ko cogo min na i k'i hakili to o la donc n'a sɔrɔ i bɛ se k'a ko ni ji gansan ye n'a sɔrɔ ni infection t'i la i bɛ se k'a kɛ n'a ye basi foyi t'a la i bɛ se k'a ko ni ji gansan ye o ye ji gansan a bɛ se ka kɛ n'o cɛ de ni o ye ji wɔlɔkɔlen ye i bɛ se ka ko la ka sɔrɔ a ma kalan kojugu dɛ min bɛ bɛn i fari ma i b'a kɛ n'o ye basi foyi t'a la n'a ka di fana i bɛ se ka kɛ ni safunɛ ye nka i b'a kɛ ni savon minnu fana ye n'o ye safunɛw ye o ka kɛ safunɛ min ni sɛgɛ t'a la voilà donc safunɛ min fana ni parfum ninnu t'a la donc o safunɛw b'u dama n tɛna safunɛ kɔni tɔgɔ f'i ye safunɛw ka ca kosɛbɛ i ka docteur bɛ se k'a ɲɛfɔ i bɛ se ka docteur wele a b'a ɲɛf'i ye safunɛ sugu minnu don donc maintenant i b'o kɛ ka musoya ko i b'o to kɛ ka musoya sanuya o bɛɛ kɛ kun ye walasa infection kana n'i minɛ hali n'a kɛra tile kɔnɔ siɲɛ kelen a ka ɲi walasa e ka kisi cogo bɛɛ lajɛlen na infection ma ani fana tuma bɛɛ i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na an b'o fara o ye bonisi ye i kana sɔrɔ i tɛgɛ nɔgɔlen o ka maga musoya yɔrɔ la ka d'a kan banakisɛw bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ani fana bonisi filanan min nafa ka bon kosɛbɛ n'a sɔrɔ i furulen don k'a fɔ i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ mɔgɔ min ni n'a bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ale fana a fana ka to k'a yɛrɛ la sanuya wala donc a fana ka se ka dogo yɔrɔ n'o ye cɛya yɔrɔ ye a fana kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na a ka fana k'a la sanuya nafa ka bon a fana tɛgɛ nɔgɔlen kana to ka maga cɛya la donc a sɔnna a ka kafoɲɔgɔnya kɛ donc n'a bɛ kafoɲɔgɔnya a ka ɲi kosɛbɛ a ka tɛgɛw ko ka sanu sɔn furaw tigɛ walasa nɔgɔ kana na se musoya yɔrɔ ma walima cɛya yɔrɔ ma donc ninnu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ se ka aw surunya banakisɛw la n'o ye infection ye donc maintenant hali t'o yɔrɔ la a bɛ se k'aw dɛmɛ kosɛbɛ walasa aw ka kisi banaw ma n'o bɔra ka minnu fɔ sisan nɔ kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ infection kɔnɔ walasa aw bɛ se ka kisi o ma donc nin ye kunnafoniya ye min da i tulo kan n'a sɔrɔ i ye video in ka jari ye i bɛ j'aime ta n'a sɔrɔ i ma abonné i b'i abonné i kulo notification ta n'a sɔrɔ i ye kunnafoniya caman sɔrɔ k'a fɔ e ye fɛn caman faamuya ni video kɔnɔna na i b'a ci mɔgɔ caman ma walasa mɔgɔ caman fana bɛ se ka dɔn k'a fɔ notre santé sanfɛ an bɛ kuma fɛn caman kan i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi an bɛ video kura kɛ fana walasa kunnafoniya ɲuman di i ma kɛnɛya kan i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ